Shirifila tele filɛbagaw hali bi an y'o fɔ an bɛ ɲɔgɔn na koyi fɛn mun ye an karamɔgɔ ye yɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama Abidjankaw Ivoiriyɛnw olu nisɔndiyalen don nisɔndiya mun b'u la karamɔgɔ ka nali hokumu a kɔnɔna na u m'o dogo mɔgɔ si la nka ka kɔn Côte d'Ivoire yɛrɛ fɛnɛ nali ɲɛ san'o cɛ an bɛna filɛ ka munumunu salo kɛ ni aw ye karamɔgɔ ye déplacement min kɛ a ye taama min kɛ ka boloda a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ mun boloda ka don Burkina Faso fɛn mun ye sani ka don Burkina u ka se Bobo u tɛmɛna yɔrɔ fɔlɔ jumɛnna u sera Woroda la an balimakɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Musa Diko ye kanuɲɔgɔn ni lamɛnbaaw jaa minnu sɔrɔla Woroda la ngo Worodala ko a tɛ se ka lakale fo aw yɛrɛ ɲɛ a kɛra bonya ani karama ye an k'a jɛ an ka nin ja an k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ. Shurifila filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw folen kɔ k'aw tanu ka waleɲuman dɔn hali bi an bɛ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Dioulasso an bɛ an karamɔgɔ nɔfɛ a ka tournée na Tunkan a bɛ k'a ka baara daminɛ an dɛmɛbaa filanan n'o de ye an ka sponsor filanan an filɛ ale ka kɛnɛ kan nin n'o de ye Nouvelle 300D chez Diallo et frères a yɛrɛw ɲɛ bɛ nin fini dagabana ninnu na ne yɛrɛ tɛ n kɔ don fiyewu n'i ma n sɛbɛkɔrɔ pari a bɛ fɔ nin parili ninnu ma de ko français Nouvelle 300D chez Diallo et frères bi fɛn minnu ni fɛn minnu feere a yɛrɛ ɲɛ b'u la chemisi dagabanaw vesti dagabanaw ninnu bɛ Bobo Dioulasso an ka sponsor filanaw don u ye an dɛmɛ Tunkan yaasa a bɛ se ka waleya bobokaw fɛ yen cogo min na pour que k'u nisɔndiya fɛn na fɛn min ni a nege tun bɛ u la yɔrɔ jan mais a nan'u senkɔrɔ olu de y'u bolo don an kɔrɔ ka an dɛmɛ an tɛ ɲinɛ u kɔ n badenw an filɛ nin butigi ba kɔnɔ a dayɛlɛlen filɛ nin gitɔrɔn dayɛrɛ la n'Ala sɔnna a ma an na tila ka kuma d'u ma u yɛrɛ n'a tɔ walawala aw ye anw ye dunan ye kɛnɛ in kan nka dunan mana kɛ cogo o cogo a ɲɛ tɛ tɛmɛ fɛn ɲuman kan fɛn ɲuman kɛn bɛ ka nin butigi in fa kosɛbɛ Nouvelle 300D chez Diallo et frères balimama fila don kosɛbɛ u jɛla ka baara kɛ ni aw bɛɛ na Alahu Taala bɛ barika don aw ka ko la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya d'an n'u ma Ala ka suguw ja laɲiniw Ala k'a sabati k'a ɲini Ala fɛ hali bi maa minnu ye an dɛmɛ nin baara in na Burkina yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Dioulasso depuis an dɛmɛbaa fɔlɔw la n'o de ye Sangare an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn a ka fɛn an tɛmɛna k'a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye a fana bɛ mobiliw ni fɛn minnu mobiliw ni pièces minnu feere o bɔra aw ɲɛkɔrɔ a y'a ye nin y'an ka dɛmɛbaa filanan ye ninnu bɛɛ ye maa kelenw ye ninnu bɛɛ bɛ wele ko Jamiyatul Ansar Dini tɔndenw nka ni maaw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn Ala bɛ barika don a ka ko la nin bɛɛ jagokɛlabaw ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka suguw ja Ala ka laɲiniw sabati Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u ma Nouvelle 300D chez Diallo et frères u bɛ an bolo kɔrɔ yan an minnu ɲininka u bɛ fɛn minnu feere u ka butigi yɛrɛ tɔgɔ ko vente porte à perte n'o de ye ka finiw mɔgɔ minnu bɛ finiw ni sabaraw ni fɛn ninnu feere u ka feerefɛn bɛ boli olu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an minnu ɲininka u b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ fɛn minnu feere k'o ɲɛfɔ jama ye bisimila Diallo an cɛ n y'a dɔn basi foyi t'e la alhamdulilayi basi foyi t'an na e n'i balimakɛ aw de kɛla sababu ye k'an dɛmɛ Burkina Bobo Dioulasso ye aw yɛrɛw ɲɛ b'aw ka butigi la chemisi dagabanaw fo ka taa se verrew ma c'est à dire ni cɛ ye nin don ka don a ka kɔmuso ɲɛkɔrɔ e ko a na sɔn a ka bɔ bilen de yɔrɔ bɔcogo kɔni t'o la bilen donc ɲɛfɔli kɛ an ye a bɛ minɛn qualité mun feere ɲɛfɔli kɛ n y'a la ok inchallah n'a ye kuma d'a ma o diyara n ye an bɛ an lamɛnnikɛbagaw fo ka foli kɛ an ka sannikɛlaw ye sinon bon an bɛ marque caman feere parce que an bɛ marque français feere bon an bɛ marocain feere an bɛ italien feere bon a caman ɲagaminen don an bolo bon an ka problème ye qualité ko de ye ni mun tɛ qualité an tɛ don o la voilà veste b'o la abakɔsi b'o la souliers b'o la bon montre b'a la montre dagabanaw yɛrɛ bɛ yen lunettiw fana b'o cogo la bon o n'a ɲɔgɔnna caman voilà donc an kɔni bɛ clients na satisfait dans toutes les manières o y'an ka laɲini ye quoi Ala sago bonya b'a la. Mais kuma tɛ n'i balimakɛ to kelen na a bɛ yɔrɔ jumɛn na teliya kuma lasurunya na a b'i dɔn pour que mɔgɔw ka aw lasɔrɔ teliya la. Voilà, an bɛ Bobo Dioulasso en face de l'ancien Sénécia ancien Sénécia mais an bɛ Bisia kɛrɛfɛ quoi o b'a fɔ ko banque Bisia voilà an n'ale ma jan quoi an b'ale kɛrɛfɛ voilà mais on est en face de l'ancien Sénécia Selimaso kɔrɔ an ɲɛsinnen don ale de ma quoi voilà Bobo Dioulasso voilà a y'o don. Balimaw maa minnu ye an dɛmɛ baara la n'o de ye Diallo et frères ye ni bɛɛ b'a dɔn Nouvelle 300D olu de filɛ an kɔrɔ a y'u sɛbɛkɔrɔ ɲɛdaw filɛ ni maa min y'a yɛrɛ kɛ ninnu ye o tɛ ninnu ye dɛ u ɲɛdaw filɛ nin ye an ka tɛmɛ ni baara ye n'a tigɛla min na maaw la lakale. an ce n ba n ce
ɲadɔ basi kɔni t'e la. Alhamdulillah basi tɛ n na. nin gɛlɛya ba in na 1000 dilen e ma fufala kɛ a nisɔndiya b'i bila min. Kulubalikɛ tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ Ala barika da dɛ n bɛ Ala fo k'a barika da. An bɛ dɔ ka dɛmɛ na yan fo Burkina kɛrɛnkɛrɛnyana Bobo Dioulasso an dɛmɛbaaba dɔ bɛ ko Nouvelle 300D boutique ba dɔ don ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn chez Diallo et frères olu bɛ prêt à porter ninnu de feere chemise dagabanaw ni tissus ni vestes u b'a feere fo Burkina an bɛ olu de ka dɛmɛ na. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo k'a tɛŋu la n'i y'a jaabi 1000 bɛ a b'o d'i ma nin gɛlɛya ba in na n y'a dɔn nisɔndiya fɛ e na tile bɛɛ ba yɛlɛ la n'i ye fɛn dɔ di a kɛn bɛ ka kunfinw kamana guwan a ye dɔnnibaw kamana guwan a ye kunfinw kamana guwan fɛn jumɛn. Fɛn min ye dɔnnibaw kamana guwan ani kunfinw k'olu kamana guwan bon fɛn bon ne kɔni n'o kɛ Ala ko de Ala ka masaya. Ala ka masaya a o dɔn bɛ bɛɛ fɛ ni kamana guwanna ni ɲɛ guwanna i n'a dɔn ko Ala ye masa ye. Ante Ante karamɔgɔ basi kɔni t'e la. basi foyi tɛ n na, an bɛ Ala tanu. nin ye fɛn jumɛn tɛgɛ kɔnɔ. Wari ani papier. wari ani papier ɲɔrɔ nin kɔni ka di ye. O ka di n ye kosɛbɛ. Ala ka to i k'a sɔrɔ nin ye jiri dɔ ye ni jiri in turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ yen o ye jiri jumɛn. Ni yiri in turulen tɛ i fɛ yen i b'a sɔrɔ a den b'i fɛ yen o ye sababu ye. Sababu Ala ka Ante Awante n y'a dɔn basi kɔni t'e la. basi foyi tɛ n na. Nouvelle 300D a bɛ yan fo Burkina chez Diallo et frères u bɛ prêt à porter ninnu de feere vɛsiw i n'a fɔ a yɛrɛw bɛ semisiw feere cogo min na u bɛ olu dagabanaw de feere Burkina kɛrɛnkɛrɛnyana Bobo Dioulasso an bɛ olu de ka dɛmɛ na karamɔgɔkɛ nin ye duden dɔw de n'u bɛɛ bɛ du kɔnɔ u bɛɛ bɛ wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔra kɛnɛma bɛɛ bɛ wele a damana tɔgɔ la o duden jumɛn ye. Tiɲɛ yɛrɛ la n t'o question dɔn dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn yɛrɛ. Ante Anje karamɔgɔ basi kɔni t'e la. basi foyi tɛ n na. nin gɛlɛya ba in na 1000 nisɔndiya b'i bila min. A bɛ nisɔndiya kojugu. A bɛ nisɔndiya Ala maa to la i k'a sɔrɔ nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwan a ye dɔnnibaw fana kamana guwan fɛn jumɛn. Doni min bɛ maa kunna doni min b'i kunna. doni min bɛ maa kunna tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ maa kamana guwan Ala k'an ka doniw bɛɛ bɔ an kunna k'a kɛ hɛrɛw ye an kɛn bɛ ka min k'a jaabi e ma s'o ma Ala ka tiɲɛ wɛrɛ jira an na. Ante Ante n y'a dɔn basi kɔni t'e la. basi foyi tɛ n na. gɛlɛyaba 1000 o nisɔndiya b'i bila min. A bɛ n bila yɔrɔ caman na dɛ. Ala maa to la i k'a sɔrɔ nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwan a ye dɔnnibaw kamana guwan fɛn jumɛn. Bon tiɲɛ na ne kɔni t'a dɔn. Ala ka tiɲɛ wɛrɛ jira an na merci. Ante Awante n y'a dɔn basi kɔni t'e la. alhamdulillah n bɛ Ala tanu. an bɛ an dɛmɛbaaba fo yan fo Burkina kɛrɛnkɛrɛnyana Bobo Dioulasso ni butigi in tɔgɔ ko Nouvelle 300D olu de an dɛmɛ nin baara in na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja. Karamɔgɔ ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi ne bɛ 1000 d'i ma fufala k'i hali ni ma n fo o nisɔndiya b'i bila min. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. O bɛ diya i ye nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwan a ye dɔnnibaw fana kamana guwan fɛn jumɛn. Ka kunfin kɔnɔ gan ka dɔnnibagaw kɔnɔ gan o ye Ala ka masaya de ye. ayi Ala ka masaya o ka bon Ala ka hinɛ an na a ka wari d'a ma yɔrɔ wari kɔni ka di ye. Kosɛbɛ kɔni. Ala ka tiɲɛ wɛrɛ jira an na. Ante Amante monsieur ça va. Ouais, ça va très bien. nin gɛlɛya ba in na 1000 sɔrɔli n y'a dɔn o ma nɔgɔn dɛ. Ouais, a ma nɔgɔn. ni maa y'o d'i ma fufala kɛ o nisɔndiya b'i bila min. O bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala maa to la i k'a sɔrɔ nin ye duden dɔw de tumana min na n'u bɛɛ dafalen bɛ du kɔnɔ bɛɛ b'i wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔra kɛnɛma bɛɛ b'i wele a damana tɔgɔ la o duden jumɛn. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn. Ala ka tiɲɛ wɛrɛ jira an na. Ante basi kɔni t'e la. Basi foyi tɛ n na. Yɔrɔ sugu kɔni jalen don nin waati in na dɛ. Gɛlɛyalen don dɔɔnin. 1000 sɔrɔli nin sugu jalen ba in na o nisɔndiya b'i bila min. N'a sɔrɔla kɔni a ka di n ye. Ala ka to i k'a sɔrɔ nin ye duden dɔw ye n'u bɛɛ dafan bɛ du kɔnɔ bɛɛ bɛ wele tɔgɔ kelen na mais n'u bɔra kɛnɛma bɛɛ bɛ wele a damana tɔgɔ la o ye duden jumɛnw ye. O ye jogo ye. Ala ka jogo ɲuman d'an bɛɛ ma an kɛn bɛ ka min k'a jaabi e ma s'o ma Ala ka tiɲɛ wɛrɛ jira an na merci. Ante n cɛ n y'a dɔn basi kɔni t'e la. non basi foyi tɛ n na. maa dɔ y'an dɛmɛ yan fo Burkina Nouvelle 300D a kɛn bɛ ka 2000 caman d'a ma dɔ bɛ n poche yɛrɛ kɔnɔ yan ni nin bɛɛ minɛna n na n bɛ dɔ wɛrɛ bɔ k'o jira maaw la
nin gɛlɛyaba in na ba kelen sɔrɔli o nisɔndiya b'i bila min? A bɛ fisaya dɔɔni. Nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwa a ye dɔnnibaw kamana guwa a ye fɛn jumɛn ye? Sɔrɔ ka dɔgɔ sisan. Sɔrɔ le ka dɔgɔ sisan o le mɔgɔ kɔnɔna guwa. Sɔrɔ de ka dɔgɔ o de ye maaw kamana guwa e bɛ wari ko de la Ala ka wari caman nɔgɔya Ala ka se wɛrɛ jira n na. Arce an b'a ce cɛkɔrɔba n y'a dɔn basi kɔni t'e la. basi foyi tɛ n na alhamdulilayi. Fo n'a bɔra wari ko kɔni na o kɔni b'i la. O bɛ na dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. Ala maa to la wari caman Ala ka sura n'aw bɛɛ lajɛlen kan. Ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo ka tɛnku i la i yɛrɛ ɲɛ b'i ba fila la f'a bɛ yɛlɛku n'i y'a jaabi a bɛ nin d'i ma fufalaki o nisɔndiya b'i bila min? O bɛ dɔ fara hakilinata caman kan. Cɛkɔrɔba n tɛ baasi ye nin ye fɛn dɔ ye a kɛn bɛ ka kunfinw kamana guwa a kɛn bɛ ka hali dɔnnibaw yɛrɛ kamana guwa o ye fɛn jumɛn de? Ne y'o kɛ wari de. Wari kelen o min ko b'e la? Ne y'o k'o de. Ala ma wari caman nɔgɔya an kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma Ala ka se wɛrɛ jira n na nin kɔni ye ba fila talen k'e da sa. Arte an tɛ n y'a dɔn basi t'i la kɔni. non basi foyi tɛ n na. An bɛ maa dɔ ka dɛmɛ na fo yan fo Burukina butigi in tɔgɔ ko Nouvelle 300D Bobo Julaso u bɛ prêt-à-porter ninnu de feere veste ninnu ni fɛn a kɛn bɛ ka wari caman kan k'a di mɔgɔw ma n'u gagnera ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi n bɛ ba fila d'i ma sisan o nisɔndiya b'i bila min? bi nin don in na dan t'o nisɔndiya la quoi. Ala k'a to i k'a sɔrɔ nin ye jiri dɔ ye ni jiri in turulen t'i fɛ yen a den b'i sɔrɔ i fɛ yen diyagoya n'a turulen t'i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ yen o jiri jumɛn? non. O tuma i tɛ wari fɛ yan? bɛ wari fɛ nka non patron tɛ dɛ. Ala ka se wɛrɛ jira n na. Ate an b'a bara karamɔgɔ basi kɔni t'e la? basi foyi tɛ ne la. Wari ko kɔnɔ basi kɔni t'i la? Basi dɔɔni bɛ na. O basi dɔɔni b'i la o tuma wari fɛ nin ye jiri dɔ ye n'a turun t'i fɛ yen a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen ne ko o jiri jumɛn? Ne y'o kɛ saya ye. Saya nin fɛn in ka go maaw ye dɛ Ala k'a n'a cɛ janya Ala ka se wɛrɛ jira n na. Ante basi kɔni t'i la kɔrɔ? Basi foyi tɛ yen. Ba fila bɛ yen k'o d'i ma fufalaki o kɔni ka di ye. O ka di kojugu. Nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwa a ye dɔnnibaw fana kamana guwa o ye fɛn jumɛn? O ye bana ye. Bana Ala ka se wɛrɛ jira n na. Merci. Ate n b'a ci. Kɔrɔ basi t'i la kɔni? Basi foyi tɛ n na. Nka gɛlɛya bɛ sugu la sisan dɛ. Gɛlɛya bɛ yen. Ba kelen dilen fufalaki o tɛna gɛlɛya dɔ ban? Awɔ. Ala m'a to i k'a sɔrɔ. Nin ye jiri dɔ ye n'a turun t'i fɛ yen a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen o ye jiri jumɛn? O ye hadamadenya ye. Hadamadenya? Mun b'o kɛ hadamadenya ye? Hadamadenya o bɛ bɛɛ ka so. Ala ka hadamadenya ɲuman nɔgɔya an ye an kɛn bɛ ka min k'a jaabi ma s'o ma nin kɔni ye ba fila talen k'e da i ni baraji. Merci. Ante an b'a ni ci. n y'a dɔn basi t'i la kɔni? Basi tɛ n na nin wagati. E ye tailleur ye wa? Awɔ ne tailleur. Ka fini dagabana kala k'o don ka na i b'o kɛ yan? N'Ala sɔnna. Ala m'a to la i k'o kɛ. O tɛ baasi ye bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ nin waati in na n'i ye 1000 di maa ma fu la hali n'a ma kuma Ala b'o duwawu kɔni jaabi o duwawu kɔni bɛ jaabi Ala fɛ o tɛ tiɲɛ ye? Nin ye jiri dɔ ye an k'o to yen nin ye duden dɔw ye n'u bɛɛ dafalen don nin ye jiri dɔ ye o ka di ye wa? Ni jiri in turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ o ye jiri jumɛn? O ye silamɛya ye. Silamɛya. Silamɛya Ala ka silamɛya kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye an kɛn bɛ ka min k'a jaabi e ma s'o ma Ala ka se wɛrɛ jira an na. Merci. Ante ne ka cɛkɔrɔba basi kɔni t'i la? Basi foyi tɛ n na, n bɛ Ala tanu alhamdulilayi. I denkɛ mana ba kelen d'i ma fufalaki o nisɔndiya b'i bila min? Tiɲɛ na n t'o nisɔndiya bila yɔrɔ dɔn. Nin ye ba kelen sɔrɔbaliya ne ka cɛkɔrɔba nisɔndiya bɛɛ o tuma Ala m'a to la i k'a sɔrɔ. Cɛkɔrɔba basi tɛ nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwa yɔrɔ fɛn min ye dɔnnibaw kɔni kamana guwa kunfin kɔni ta kɔni t'o la bilen o ye fɛn jumɛn ye? Min ye dɔnnibagaw kɔnɔ gan wa? Bɛnbaliya. Cɛkɔrɔba o de ye ka jaabi ne t'i fɛ ba kelen ka taa k'i da na dɔ wɛrɛ tɛ n k'i kunna nin ye jiri dɔ ye n'a turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ o ye jiri jumɛn? Ni amu? N'a turulen t'i fɛ a den b'i sɔrɔ i fɛ o ye jiri jumɛn? A m'o jiri dɔn dɛ.
cɛkɔrɔba nin kɔni ye ba kelen talen k'e da ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci an ce an b'an ce wari basi foyi t'i la basi foyi tɛ yen ba kelen sɔrɔli Fufalaki o nisɔndiya b'i bila min awɔ o ye alhamdulilayi ye ala ma to i la i k'a sɔrɔ nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwa a ye dɔnnibaw kamana guwa a ye fɛn jumɛn kosɛbɛ bon ne kɔni ka faamuya o ye bɛnbaliya ye fɔlɔ o ye bɛnbaliya bɛnbaliya kelen ya ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci nin ye ba kelen talen k'e da an ce n b'an ce ça va n y'a dɔn basi t'i la kɔni non basi foyi tɛ yen ba kelen Fufalaki o nisɔndiya b'i bila min pardon ka 1000 sɔrɔ e m'a fɔ k'e bamanankan mɛn de bien sûr mais tu es trop rapide ɔhɔ n ko 1000 sɔrɔli fu o nisɔndiya bɛ e bila min bon nisɔndiya bɛ n bila lɛsi la kosɛbɛ ɔ n y'a dɔn i bɛ n'o de fɔ nin ye duden dɔw ye i bɛ duden kɔni dɔn n'u dafalen don du kɔnɔ u bɛɛ bɛ wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔla bɛɛ bɛ wele a damana tɔgɔ la o duden jumɛn bon o duden min ye o ye sɛba n'a den jumɛn sɛ n'a den quoi o de ye sɛba n'a den ya ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji an ce ne ka cɛkɔrɔba awa an ce an karamɔgɔ n y'a dɔn basi foyi t'e la alhamdulilayi basi foyi t'an na an ka kɛnɛ alhamdulilayi an bɛ ala tanu ala ka kɛnɛyaw jidi ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi i yɛrɛ ɲɛ bɛ ba kelen na a b'o d'i ma Fufalaki i ka dugawu dun ka ɲɛ dɔn o kɔni bɛ diya i ye n'o sɔrɔla o kɔni o bɛ diya n ye kojugu ala maa to la i k'a sɔrɔ cɛkɔrɔba nin tɛ dɔwɛrɛ nin ye jiri dɔ de n'a turulen t'i fɛ yen a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen o ye jiri jumɛn ye nin ye jiri dɔ ye jiri min n'a turulen tɛ e ka so e b'a den sɔrɔ nka n'a turulen don e ka so e t'a den sɔrɔ ayi hali n'a turun bɛ i fɛ i b'a den sɔrɔ mɛ n'a tɛ e fɛ yen a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen n'a tɛ e fɛ e b'a den sɔrɔ o ye danaya ye danaya o ka bon ni fɛn bɛɛ ye maa ka maakɔrɔ b'i kalan waati bɛɛ n'o fara an ka dɔnta kan ala ka sini kɛnɛya d'i ma ani lamako ɲuman n'ala sɔnna a ma m'o fara an ka dɔnta kan ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji merci merci a ce n b'a n ce kɔri basi foyi t'i la basi foyi tɛ alhamdulilayi ɲininkali dɔ bɛ n bolo k'a tɛngu i la n'i y'a jaabi n bɛ ba kelen d'i ma n b'a dɔn wari tɛ sa nka o na kɛ tɛ sɔngɔ ye nin ye dɔnniba fɛn dɔ bɛ yen nin ye fɛn dɔ de a ye dɔnnibaw kamana guwa a ye kunfinw kamana guwa a ye fɛn jumɛn bon o ye saya ye saya ala k'an n'a cɛ janya an kɛ mɛn ka min k'a jaabi e ma s'o ma ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci an ce ne ba n se n y'a dɔn basi kɔni t'e la baasi foyi tɛ yen ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a na ba kelen d'i ma yɔrɔ ni ne ye ba kelen d'e ma e bɛ segin ka taa so awɔ e ko e na fɛn ɲini bilen n bɛ taa ala k'a to i k'a sɔrɔ ne ba nin ye duden dɔw de n'u bɛɛ dafalen don du kɔnɔ bɛɛ bɛ wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔla bɛɛ bɛ wele a damana tɔgɔ la o duden jumɛn ne yɛrɛ kɔni bolo o ye saya ni balo de o ye saya ni balo ye ala k'an an bɛɛ ye mɔgɔ ye an bɛɛ ye kelen ye n'an kɔni tɛ yan n'an taara yen an ye mun kɛ yan aw bɛɛ n'i kungo ni tiɲɛ ye koyi i b'a dɔn i ye dɔ fara an ka dɔnta kan ne tun tɛ nin dɔn mɛ n bɛ nin fara an ka dɔnta kan an kɛ mɛn ka min kɛ hali n'a sɔrɔ i ma s'o ma ala ka sini kɛnɛya d'i ma i ni baraji han hali ni ba kelen kɔni ma d'i ma an bɛ dugawu kɔni k'i ye merci a ce an ce karamɔgɔ basi kɔni t'i la basi tɛ n na an bɛ ala tanu i yɛrɛ ɲɛ bɛ ba kelen fila o nɔrɔlen don ɲɔgɔn na n'u b'a fɔ a ma ko ba fila n y'o d'i ma bi o nisɔndiya b'i bila min a bɛ na kɔntan kosɛbɛ ala maa to la i k'a sɔrɔ nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwa a ye dɔnnibaw kamana guwa a ye fɛn jumɛn bon ne tun bɛ fɛ i ye jaabi min di muso ma i ko question de poser ne ye jaabi jumɛn di muso ma i ye question poser muso kun i k'o question fɔ n ɲɛna n k'o jaabi n ko nin ye jiri dɔ ye n'a turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ o tɛ de duden bɛɛ bɛ du kɔnɔ o wele tɔgɔ kelen na ala ka sɛ wɛrɛ jira an na an tɛ ne ba n ce wari basi foyi t'i la baasi foyi tɛ yen nɔ n y'a dɔn depuis sɔgɔma e bɔra wari ɲini na awɔ ne ye ba kelen d'i ma n y'a dɔn i kɔni tɛ taa yɔrɔ si bilen i bɛ segin kɔ kosɛbɛ an b'an karamɔgɔ dɛmɛ n'o ye ala k'a to la i k'a sɔrɔ ne ba ɲininkali dɔ bɛ n bolo nin ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana guwa a ye dɔnnibaw kamana guwa a ye fɛn jumɛn a ye kunfinw kamana gan a dɔnnibagaw kamana gan o ye saya de saya a tɛ nin fɛn in kuma dabila ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ala ka sugu ja ni baraji an ce an b'an ce karamɔgɔ basi kɔni t'e la alhamdulilayi basi foyi tɛ n na wariko basi o kɔni b'i la wariko n dayirimɛ bɛ n bolo n bɛ kun n'o ye sinon diɲɛ tɛ sɔrɔ nin ba fila i tɛ nin fɛ yan bon n'i y'a sɔrɔ ja
ja e dayirimɛ ma dafa hali bi ne fɛ k'e bɛ n'i baw la o nka o ti baasi o ti baasi ala k'a nɔgɔya i b'a dɔn nin ye jiri dɔ de ye ni jiri in turulen t'i fɛ a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen ne ko jiri jumɛn nin ni jiri in turulen t'i fɛ yen a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen bɔn o tuma i tɛ wari fɛ wa n bɛ wari fɛ ni min y'i jija n'i bɛ taa k'i dan dɛ ni jiri in turulen t'i fɛ a den b'i fɛ yen bon tiɲɛna o hakili t'o la nin waati in na ala ka cɛ wɛrɛ jira n na a cɛ n ce karamɔgɔ baasi t'i la kɔni ayi non baasi tɛ n na mais i b'i kuma kosɛbɛ ou bien i tɛ wari fɛ de n bɛ wari fɛ yen e dun bɛ ka kuma i b'a fɔ mɔgɔ min tɛ wari fɛ ni min y'i jija nin wari min ta k'i dan dɛ n'i ye fɛn dɔ ye a ye kunfinw kamana gan a ye dɔnnibaw kamana gan a ye fɛn jumɛn a ye kunfinw kamana gan ka dɔnnibaw kamana gan o ye saya saya ala k'a sɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji sori filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ hali bi ala k'a ka nɛɛma a n'a ka hɛrɛ ala k'o suru ani aw bɛɛ lajɛlen kan ni tun ye an ye burukina kɛrɛnkɛrɛnyana bɔbɔ julaso an tugulen an fa n'an ka cɛkɔrɔba kɔ seyidi sharif usmani madani haidara ale ka tournée min n'a y'a kɛ burukina an kun taala a nɔfɛ o tournée na an ye émission min boloda ye o émission kuncɛ an nana o kuncɛ bamakɔ yan ni tun ye an ye o baara la an bɛ an dɛmɛbaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ minnu ye an dɛmɛ burukina an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnyana société faso technique diesel isu sangare a n'a ka jamaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka nouvelle 300D n'o de chez Diallo et frères an b'u fana fo an tun b'ale de ka dɛmɛ na kɛrɛnkɛrɛnyana Diallo et frères olu bɛ prêt à porter ninnu de feere semisi dagabanaw fo ka taa se sulew ma ani ɲɛnavɛriw ani vɛsiw c'est à dire a bɛ fɔ siri minnu ma ko français yɛrɛ yɛrɛ n'i y'i sɛbɛkɔrɔ pari fo maaw k'i filɛ filɛli dan na chez Diallo et frères u bɛ nin siri ninnu bɛɛ lajɛlen feere an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn yan fo bobo jilaso k'a fɔ ala ma ala ka ɲini ala fɛ yarabi ala ka suguw diya ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma balimaw ɲininkali damadɔ de tun bɛ an bolo a ɲininkali kelen o kelen Diallo nouvelle 300D ka dɛmɛ na n'o de Diallo et frères ye prêt à porter ninnu an bɛ tila k'u fo tuguni k'u waleɲuman dɔn olu ka dɛmɛ kɔnɔna na ɲininkali kelen o kelen n'i tun y'a jaabi 1000 bɛ yan o bɛ d'i ma fufalaki i b'i ko don n'o ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko nin ye duden dɔ ye tumana min na n'u bɛɛ dafalen don du kɔnɔ u bɛɛ bɛ wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔra kɛnɛ ma bɛɛ bɛ wele a damana tɔgɔ la ɲininkali filanan an ko nin ye fɛn dɔ ye a kɛn bɛ ka kunfinw kamana gan a kɛn bɛ ka dɔnnibaw fana kamana gan o ye fɛn jumɛn ye ɲininkali sabanan n'a laban an ko nin ye jiri dɔ ye n'a turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen nin ɲininkali saba de tun bɛ an bolo cunkan kɔnɔna na Diallo et frères olu ka dɛmɛ kɔnɔna na fo yan fo burukina n'o de nouvelle 300D n'o de prêt à porter feerebaw ye n'o de semisi dagabana feerebaw ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka sugu diya ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u ma ka ɲini ala fɛ ala ka sababu ɲuman nɔgɔya an n'u bɛɛ an karamɔgɔ ani an fa n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman a seyidi sharif usmani madani haidara an b'a ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya ala k'o di an n'a ma ni fili yela baara in na o ma bɔ an ka maakɔrɔw yɔrɔ o bɔra an yɛrɛw de yɔrɔ an ka kodɔnbaliya n'an ka denmisɛnya de ye o fili se aw ma an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na wasalam aw merci